بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. أما ما شرف لا تي لجبا موبيلا جنفون إسلامي كفرينو السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أنا جمو كان كنغرني حكم كنا نوي إديسيون سبيسيالي أن برا مولودو نيومان تمنا nga fendo kera mawludu kono ni mado ka famu masiyama wala ni nyagamle no madoma amma fama ko shubuhatu femu nyagamle no madoma am fe kan dalo o baro sendo la ka franfasiya di moma dalu mun bala ala ka qur'ane ani kira ka sunna la am fe ko dalu di inshallah ngajana nga do nga baro konala amma fa nga krama wille Abu Jafar Muhammad Jabati. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب علىك أنغا فتا علىك بن صوبما آمين كأنغا يوني الله سبحانه وتعالى آمين يا رب العالمين أما فولا ملك جماعة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. شك جباتي إنا فو مباركة فو مدام نلا تشومنا مولودو كرا مولود دونو كرا ومولود دو كلام فنا كرا الحمد لله رب العالمين أمي على تنو أبلا جلين كلا هيرلا كسر فوي موالا تنامكو فوي ما بوالا نعم مولود نو كنكاني دو كلام نو كنكان وليا دو بكي أكون لا منو نيجامين نو ماما دوني أمي فكا دو كون لا يعني أنا دو بكرو بوير كون لا هذي فلو توحيدو يره نو على كليبانتيا أمي فكا دو ويفنجمي ani ki glon sababula yala oni tawhidu be nyonjewa. Alhamdulillah rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi tayyibin wa sahbihi almuntajabin wa ala jamil anbiya wal mursalin wa ibadillahi salihin. Ankaramo folin wal iman dombe yani nga ndatu ikanyine ngali jabilla mbefe ka kumanya blado ke folo baro bara aglone no ngani adele innamal a'malu binniyat ni itarano oyekaba ibe bodadi imuminu nyokoma barawla ala kambe sabama ibado ngani anyuma ya ani ikhlasu o minkum ala kirala sallallahu alaihi wa alihi wasallam o de yato dugu kolo fambe kera misiye ale ju'ilat liyal ardu tahuran wa masjida ngani yakama kosabe o kera kama to beti ngani ya juguya obatu misri yerebeke najis abike yoro sofele fa fuko kira kana sela kono Allahu akbar munafiku ye misri jo afora la kirai ale min ko dugu kolo be kaka ale afora ko oroni akwa kana sele muna sabula munu ya jo ungani ya mai wa mimi kaka kono amai amadabo ala anaka kira o demeni kama nafu mako masjidu dira misiri munun jora wala saka seka fitna ani islamo toro ala kan kishu toro amin ya rabbal alamin manye flana mi nimbo odi awma odi ala kira modin sallallahu alaihi wa alihi wasallam Musa al-Kadhim anno fe modo anana ki plenyala ay ki plenyaye yani ki dama kashi ka fo aw ye kira modunye chogodi aw tay chien chokodi awde ni kira kasuru nga mamunu nu ulute awye uluka wowochi okelendo ka mohodo son uye kada ka nen kadi ani taichi otikele ma ni filla ila slima illa banko kanki kamanagwa bamanonko ni taichi willa de nofe ani seribe kalal nyoy okoro mami ne ebora shehu deuna eklala kati yere nyami fitna maula ni tachien na wala de gafe ani serebe kala nyofe siyatala Imam Musa al-Kadhim alayhi salam aye aka kalande aya soulager ako ya fulan ako karsa ako ni sanu bibolo ere ba do sanundo damandinga dala
mɔgɔw ko bɔgɔ do k'e bɛ sanu bila mɔgɔw ka kuma kama a ko n t'a kɛ a ko n'i ye bɔgɔ de fana ta mɔgɔw ko sanu b'i bolo e b'a dɔn bɔgɔ do e b'a t'i bolo ko mɔgɔw ko sanu do a ko n'i bɛ tiɲɛ kan ka ban e yɛrɛ sɔminen do a la e bɛ ka Ala subhanahu wa ta'ala ka diinɛ min dɛmɛ i bɛ Ala ko de la mawludu kɛnɛ ninnu sigili ye Ala kira kanu k'o jira ka Ala kira bonya de jira ni maa min m'a faamu n'o ye kuma wɛrɛ fɔ e ka n'i kɔfile o la maaba tɛ dugukolo kan ka tɛmɛ Ala kira kan sallallahu alaihi wa alihi nka est-ce que a tora yen wa hali dɔw ma ŋani kɛ ka Ala kira dɔgɔya o kɛlɛ tɛ diɲɛ kɔnɔ o kuma ni i y'a ye kɔni k'a fɔ Ala kira nenna kira mɔden mana neni o tɛ kɛ juguma ye o n ko Ala kira mɔdenw tun bɛ danga misiriw kɔnɔ san 80 fo Ala na Umar bin Abdul Aziz nana rahimahullah o ka sɔrɔ ka o bidaya cɛjugu wuli k'o bɔ silamɛw kun kan o kuma ni nin kalan tariku la ka ban لا يضر الصحابة نباه الكلاب ولوكا ووتشي اوتي كباسين اوتو اونوكو اوتو طرفويلا على كان بصابه امين يا رب العالمين كما نيبلا مي فنا بي سانيغا سي توحيدو يما سيدنا عيسى عليه السلام يا فاكا كلاندوني اكو يا عبيد السوء اكو او يه majugu ya abida su yani ala jonjugu o ya auye ako yuhawilukum tulu nakhla ko tamaro ngafo tamaro sun o jaya abe kaba ko yola wala mafo ni tamaro ngaja o bawdigu na'am watazkuruna shauka ngoni mimbala sana wakayelanka se tamaro dema aba fo sɔgɔli fana bɛ gwa aw la k'a yɛlɛn ka go nka a tɛ ɲinɛ k'a fɔ ko a den kɔni ka di tamaro bɛ nafa min se mɔgɔw ma a ka ca dɛ o kɔrɔ ye di yani maaba ni Ala ye a jamana garisɛgɛ a la jamanadenw a y'u nafa an tɛ an miiri o la fo hasidu ka manamana kan vraiment o kan ka mɔgɔ tɔɔrɔ dɔɔni yani an bɛ ko min yɛrɛ min ye mɔgɔ bɛ mawludu kɛnɛ sigi alhamdulillah Bamako yan bɛɛ b'a dɔn kɔni k'a fɔ Ala ye an karamɔgɔ ani an ka shirifukɛ ale de garijɛgɛ ka se ka jama ba labɔ dɔ b'a fɔ o ti ko ye mais e min ko tɛ e ta ye tiɲɛ e ka a ɲɔgɔn jama bɔ an ka ye Ala k'an bɛ sababa ma shirifukɛ a ye wuli ka jɔ kɛ ka bɔ yan fo Europe k'a ka denbaya to a kɔ a bɛ avion de kɔnɔ a bɛ se ka bin n'a ye fɛn bɛɛ bɛ se ka kɛ ka jɛ o bɛɛ kɔ walasa ka taa Mali bɔ bolo la Mali bɔra bolo la a barika la a hɔrɔma la a ye hɛrɛba minnu fana kɛ Ala da a ye kalanso min jɔ dɔgɔtɔrɔso a numa alhamdulillah sira dɔ kɔni bɔra a bɛ sigida min kɔni na min kun ye gabakurun ye o ci fɔra o waati faamaw ye u ye o baaraw kɛ o n'a ɲɔgɔnna caman hali a dan bogotigi caman ye hijabu don ale sababu la hali a dan layidu 6 min ni i b'i kali k'i siɲɛ k'a fɔ n tɛ Ala sɔsɔ maa minnu ye o waleya o bɛɛ ye jamana ma hɛrɛ de ni shirifukɛ kun tɛ an ka kɛ san i n'a fɔ philosophe dɔ ye min fɔ ko n'i b'a fɛ ka Ala kira bonya dɔn sallallahu alaihi wa alihi i b'i kɔfilɛ diɲɛ na ni Muhamadu tun mana diɲɛ na diɲɛ bɛ kɛ cogo di i y'a faamu o kuma i b'i kɔfilɛ fana Mali yani Haidara kana silamɛya bɛ yen nka hijabu ko a tun bɛ cogo di maa caman bɛ diinɛ in na a ka wajulukanw tɛ yala hala anw karamɔgɔ minnu nana ka bɔ arabu jamanaw na n'an kun kelen don k'an gɔli yanga a y'an gɔli jigi a ko ni ka diplôme nana i ye barisu joli datugu i ye sungurubaso joli datugu donc diplôme ye baara de comme a yɛrɛ mɔkɛ ye min fɔ al ilmu lil amali la lil mujadala dɔnni kan ka kɛ
baara de kama sɔsɔli foyi tɛ ala k'an bɛɛ sababa ma donc Usman o ye kelen Isa bin Maryam a ko a ka mɔgɔw ma fana a ko n'i bɛ dibi ba la yelen t'i bolo tulu nɔgɔ min n'a kasa ka go komi fɔlɔ u tun bɛ tulu nɔgɔ kasa go u b'o de utiliser ka yelen di i n'a fɔ an bɛ si tulu fana utiliser cogo min ko tulu nɔgɔ n'a kasa ka go mais a bɛ yelen d'i ma k'i bɛ i ban yelen na ko parce que tulu nɔgɔ kasa ka go o kumana fɛn nafa lajɛ i ka fɛn importance lajɛ ala ka an bɛɛ sababa ma i ye ɲininkali min kɛ fɔlɔ tawhidu maa tɛ kɛ silamɛ n'i tɛ tawhidu ye n'i tɛ tawhidi tigi ye tawhidu kɔrɔ de ye i k'a dangane dusukun na k'a fɔ ala ye kelen min ye sankolo da min ye dugukolo da fɛn o fɛn bɛ sankolo la fɛn o fɛn bɛ dugukolo kan diɲɛ ani lahara ale ala ta y'a bɛɛ ye wa ale ala subhanahu wa ta'ala de sago bɛ kɛ maa o maa n'i ye silamɛ ɲuman ye sanko n'a fɔra i ma ko diinɛ karamɔgɔ da la k'a fɔ ne ye alifatiha kalan tawhidu b'o kɔnɔ ibn ayatul kursi o ye tawhidu dan ye ibn shahid allahu o ye tawhidu ye kulillahumma o ye tawhidu ye kul huwa allahu ahad o ye tawhidu ye birabil falak birabil nas o ye tawhidu ye suratul hadidi o daminɛ yɔrɔ ani suratul hashri laban o laban yɔrɔ ninnu ye tawhidu ye nin bɛɛ lajɛlen bɛɛ ka min fɔ dɔrɔn k'a fɔ ala subhanahu wa ta'ala a ye bonya min fɔ a yɛrɛ ma a ye tɔgɔ minnu da a yɛrɛ la an ka olu bonya segin ala ma a ye jɔn kɛ jɔn ye cogo min an ka jɔn fana bila a ka jɔnya minɛ kɔnɔ ni ne ye tawhidu ye an si ma ban ma la ilaha illallah la fa'ila illallah foyi ti ka foyi kɛ foyi ye n'a ma kɛ ala ye anw bɛ tawhidu min dɔn masha Allah madala minnu da ka cɛ tawhidu la n'olu ser'o ma dɛ anw b'an ban shirku minnu na olu yɛrɛ ma se o shirku walanda dɔw ma masalan anw ka suluku la n'i bɛ ala ɲini na i bɛ ala jɔnya la a fɔ fɛn dɔ ma ko shirkul agharad o t'olu ka babu yɛrɛ la u t'a dɔn yɛrɛ shirkul agharad ye jumɛn ye o de ye ka ala ɲini ni ka ala ko kɛ garadu wɛrɛ ka k'i la ka ala ko kɛ k'a sɔrɔ objectif wɛrɛ b'i la min tɛ ala subhanahu wa ta'ala ye yani o bɛna taa se tawhidu tigiw fana ka tawhidu de ma o de ye k'a fɔ i bɛ ala bato i nata tɛ aljinɛ kan i nata tɛ jahanama kan ala ka kan ni bato i b'a bato n'o ye o de ye sufiw ye o de ye ahlul beitu ka sira ye ala k'an bɛɛ sababa ma donc tawhidu yɛrɛ min b'olu bolo o ye bida de ye o ko kura de don diinɛ kɔnɔ u ka taa ala kira mɔden dɔ bɛ yen ko hasanu saqaf a ye kitabu dɔ wala fi aqida tahawiya u k'a lajɛ est-ce que ala kira tile la ka tawhidu tila k'a kɛ saba ye tawhidu fil uluhiya tawhidu asma wa sifat ani rububiya est-ce que o tun bɛ ala kira tile la sallallahu alaihi wasallam ka tawhidu tila ta nin kun tɛ donc ala k'an bɛɛ sababa ma donc ni tawhidu tila cogo saba o kɔlɔlɔw bɛ yen an tɛna an da don o la nka olu bɛ ka min fɔ komi i y'a fɔ ɲininkali la cogo min ka fɛn dɔ i ni ala cɛ est-ce que o bɛ tawhidu tiɲɛ kɛla ala subhanahu wa ta'ala yɛrɛ alikuranɛ ba in kɔnɔna la ala subhanahu wa ta'ala yɛrɛ y'a fɔ ko ale ka danfɛn dɔw bɛ yen olu yɛrɛ de ale y'olu bila u ka ko dɔw kɛ a y'i kale o la suratu zariyati la a ko فالمدبرات أمرا نعم فالمقسمات أمرا زارياتي نازياتي كونو على با أجراكا فملكو بالي على بولو مونو دي كو فلتك باي أني مونو ني على كو كلابغاي donc ni ala yɛrɛ y'a fɔ ko jɔn dɔw bɛ ko dɔw kila n'i sera o ma ko yani i ka i nata da fɛn wɛrɛ ka min bɛ tilali kɛ yani a tɛ tila ka min to walima a tɛ dun ka min to n'i taara i sigi o kɛrɛfɛ hakili la i tɛ fɔ a kɔ ala kira sallallahu alaihi wa sallam ale bɛ tawhidu dɔn mais a ko allahul mu'ti ko ala de bɛ fɛn di jɔn ma wa ana al-qasim ne kira de b'a tila ala bɛ tawhidu dɔn munna ala subhanahu wa ta'ala a sɔnna cogo di ale ka nabi man bain yakuba ɲɛ minɛlen a la yakuba bɛ se k'a fɔ ala ɲɛ segin ma munna yusufu ka fini o kɛra ka yakuba ɲɛ yɛlɛ
muna Yusuf ma fa ala Yakuba nyala ay finne blakata sababu be muna Allah subhanahu wa ta'ala abe jonto lahara jodo nyani bagorola ambe tan fa adama fe ko ka ala deli kirikatige muna tanya shi ala ma ala kiritige ame mo do ana ala che amta adam fe adam ba fa letise Musa ba fa tise Ibrahim ba fa tise ambe ta se ala kirama muna ala kirata afoko ala ake aba fo de ana laha nebaki ana laha هذا حديث صحيح أنا لها أكون ندي بسولنا دوني نبي نجونا كونسيكانسي الله أكبر أكما على يرى أفوانينا منافق يدي ما من تصنع مهدويني على شيء من كوكسني وإذا قيل لهم تعالوا يستغفر لكم رسول الله لو رؤوسهم نافر منافقين كنا على كرافي أكا على ديلي أبابا على ديوفو سورة المنافقون أكو نيوتي سورة النساء ولو أنهم إذ ظلموا أنفسهم جاءوك فاستغفروا الله واستغفر لهم رسول لوجدوا الله توابا رحيما كنوا يركون تيونون نيكرا سيغريبك على ديل على بيافوما أكما منالا ما فاي سكنة مدرك شيادو كما دولا الله سبحانه وتعالى أبدايله أمبوفو والله سبحانه وتعالى كما في سورة الصافات لا تجامنا على ربي وصو أكو ولا قد نادانا نوح فلنعم المجيبون أكو نوح على ويلي أكو exact نربي سكا جابلك سبلا على تسنو أتي تريبوندر لا أتي voyager femi ni eba nyini abe ala fe ate foko amangelendo ko ambe command were lancer no in min shay'in illa indana khazainuhu abe ala fe nga Allah subhanahu wa ta'ala aballahu an yujriya al umura illa bi asbabiha ala fana mason ko ka kete fa ka teme sababu de yaye okuma ala de sababu da kanga teme sababu fe ni pan sababu kuna okuma abukumi ipa Allah subhanahu wa ta'ala yarade kuna ala ka ambe sabama amin halibi amawludu kenen nunka anya ka fanyina mawludu denkuni karamo kerengere nyala an karamo Sheikh Usman Madan Haydarata anyina fko ake wula felala nga wula fela ani sili watu do na nyokona sili afa sili mai yegebe akonna la doni alhamdulillah sani ngase o mawte nyingali jole ko sebe ametla ki jabola comme ulu bolo ka fo ulu be tawhiduka uka karamo Ahmad bin Hanbal rahimahullah kuma mena uka laje kitabula min to siyaru a'lam an-nubala li-Zahabi wa Ibn Taymiyyah laka kalande Ahmad bin Hanbal kan yana maya uka laje alakam Ahmad bin Hanbal kuma mena nu uyamne kubina bugo ukube fini mbwala umase doya ateka kurule no feno dala ya ateka wogobe ya soro fini ngolo no bakono uko niemwe akokira kunsigide bakono donc alere kunga kelino ga kira kunsigide sebe ode ya tu maseka fini mbwala donc man mushrik Ahmad bin Hanbal shirku de kaniwa yala ka ala kira kunsigi kika tanganaye ala beu memona ya ala kira kunsigita sababu do donc okumana o make mushriku yoro mina ma min fana ni abe seben bara o tike mushriku na seben bara la ke mushriku Ahmad bin Hanbal de yanyo mo yala aflana uka segin kitabuma Anas bin Malik rahimahullah wa radiyallahu anhu ale ku ala kira ka khadimu kira ka bere karlindo torabul abe fatu do mi akukuka ale no o bere ndo yo akasangela uye bere nshori agalaka ani kasange ni yokonche muna okuma atara kaburu gon le mushriku yade Allahu akbar ala kira sallallahu alayhi wa alihi wasallam fatule mawkum sanji yini una na Abbas ma Abbas akelenka sanji yini kuma mini sanji jigina una na ubu joshi Abbas la yatamassahuna bi arkanihi ubu joshi ala okuma mushriku yado uklala ka mufama ukwama de ya togoda ko ya saqiya al-haramain ni fora do nyana ba ko mushriku do ko maminye haramun fulala minjila est-ce que aslan asalatan haqiqatan jonde ulami ala de ulami
mais a sababu donc ka fɛn wele n'a sababu ye kuma dɔ la o tɛ baasi jɔn de bɛ mɔgɔ faga ala mais kuma la ko malakal maut de bɛ mɔgɔ faga a ko kul yatawaffakum malakul maut ko malakal maut de b'aw faga ale zo kila be sabula ale faga ale bilala fagali jereli la mais fil asli wa fil haqiqati jɔn de bɛ fagali kɛ Allah Allah yatawaffa al anfus hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha donc Cheikh Ousmane ni ye o ye teliyara a filanan i ko seli min ni u ye u da t'o la ko seli ye bebera wa ma ursilu alayhim hafizin yala aw cira ka kɛ aw de ye mɛlɛkɛw ye n'aw ye kiraman katibi n'a bɛ mɔgɔw nɔfɛ yan'u kana kɛnɛ kan n'u selila walima ma seli sariya fɛrɛlen don sariya fɛrɛlen don a bɛ Bukhari kɔnɔ k'a fɔ ko ala kira delila ka seli fana lansara fila fara ɲɔgɔn kan ka fitirin safo fara ɲɔgɔn kan ka sɔrɔ foyi tɛ yen bila khawfin wala matarin kɛlɛ tɛ sanji tɛ dugutaga tɛ o bɛ daga ka seli fana ni lansara fara ɲɔgɔn kan ka fitirin safo fila fara ɲɔgɔn kan baasi foyi t'a la i yɛrɛ ma baasi foyi t'a la Ibn Abbas radiyallahu anhu a ko ala kira y'a kɛ n ye kira ɲininka mun na yani min ye Ibn Abbas ɲininka ko mun na kira y'a kɛ a ko n yɛrɛ fana ye kira ɲininka ko kira y'a jira k'a fɔ li alla yuhrija ummatahu a kana n'a ka manton gêner ma ja'ala alaykum fi dini min haraj donc ni e y'a dɔn sa k'a fɔ i ye dɔgɔtɔrɔ de i mana don salle d'opération na i tɛ bɔ joona donc i b'a fila fara ɲɔgɔn kan walima Abu Ahmad bin Hanbal yɛrɛ ka kitabu la k'a fɔ ni mɔgɔ min y'a dɔn a bɛ burugosi de kɛ burugosi n'i y'a dɔn i ye fari nɔɔni daminɛ i tɛna tila o kuma donc o kuma i bɛ se ka seli fila fara ɲɔgɔn kan donc ni babu ye an tɛna don na kosɛbɛ mɔgɔw y'u ka seli kɛ yan'u ka taa kelen filanan kɛnɛ yɛrɛ kan sani karamɔgɔ ka na 26 mars la mɔgɔw selila yen fana ni o don tɛ o e t'anw ye anw ye alimamuw de seli b'an dan seli t'an dan anw bɛ maaw su ka kɛ seli de kan anw ko seli ye jogo dilannan de ye nka ni mɔgɔ i bɛɛ ko bɛ maa min ye i dɔ t'o bɔ i bɛɛ ko bɛ min ye i dɔ t'o bɔ ala k'an bɛɛ sababu amina amina hali bi an bɛ segin ka na dɔɔni barika ɲini fanfɛla ninnu na an b'a ye mawuludu kɛnɛ ninnu kan yala ka taa barika ɲini ni mawuludu kɛnɛ wala duwawu kɛnɛ fɛn dɔw ye i n'a fɔ ka taa ni jiw ye wala ka taa ni tamaro ye wala mawuludu kɛnɛ wala a yɔrɔ alabato yɔrɔ dɔ bɔgɔ cɛli ka taa barika ɲini n'a ye dalilu b'o fana na wa a bɛ daga ala k'an bɛɛ sababu ma Cheikh Ousmane naam an y'a kuma daminɛ ni jumɛn an ko baara bɛɛ bɛ ŋaniya de bolo kelen ala ko hadisa kudusi fana la ko ana inda zonni abdi bi ko ni n ka jɔn ye n bila yɔrɔ min bɛ danganiya de don danganiya de don ni i danganiyara fɛn min na o de b'i nafa yani bluetooth ni akeye don quoi i m'a faamu wa ni bɛ i dusukun activer i ka shehu la ni ka shehu kanu k'i dusukun activer a la ka tawajjuhu k'a la o de siru t'olu bolo o siru de t'olu bolo gono min secret yɛrɛ ala jɔnya secret yɛrɛ jumɛn ɛ tawajjuh maa min b'i ɲɛ i ka i activer a la k'i ka tawajjuhu k'a la donc o de b'i nafa reflet min b'ale la fɛn min b'ale la o bɛ se e ma o tuma n'a ala ko ne ka jɔn mana n jigi yɔrɔ min bɛ yen mawuludu kɛnɛ kɛnɛ façon jumɛn don jama bɛ dalajɛ bi ismi rasul a dun dɔnnen don anw ka kitabu kɔrɔ bɛɛ la k'a fɔ asirid hadisa salihin wa samihim fa bi dhikrihim tatanazzalu rahmatu ko ni waliyu tɔgɔ bɛ fɔ hinɛ bɛ jigin waliyu ka waliyu ye jɔn ye alakira muhammad yala ni waliyu dɔw tɔgɔ fɔra ni hinɛ jiginna ni muhammad tɔgɔ fɔra hinɛ tɛ jigin hinɛ bɛ jigin kelen ala subhanahu wa ta'ala ko tuguni k'a fɔ ni mɔgɔw dalajɛra yɔrɔ o yɔrɔ u bɛ kuranɛ kalan u bɛ ɲɔgɔn hakili la jigin ala ka dɔnni na ko ala ka hinɛ bɛ jigin mɛlɛkɛw bɛ na k'u entouré ka tila k'o jama fana kofɔ ala ye ko ninnu bɛ ka e ala de kosuma ala fana bɛ maa bila a b'u kosuma donc kɛnɛ min don barika de b'a la kɛnɛ mun de bɛ barika k'a la événement min b'a la ala k'an bɛɛ sababa ma a filanan an k'a dɔn k'a fɔ alakira sallallahu alayhi wa sallam
da a tun bɛ bɔ tuma dɔw la ka taa ni sanji bɛ ka na kira yɛrɛ bɛ bɔ sallallahu alaihi wasallam ko ni sanji ko hadisu ahadin bi rabbihi ko a yɔrɔ man jan a bɔ kuma ma mɛn Allah subhanahu wa ta'ala yɔrɔ ala k'an bɛɛ sababa donc Madina fana an bɛ na ni ajuwa minnu ye tamaro minnu ye nin bɛɛ ye ala kira depuis kira tile o tamaro fo bi barika b'a la. Naam. Hali bi kɛnɛ ninnu kan yala dɔnnikɛla kunbɛnnen ni bonya dɔw ye i n'a fɔ wala an ka diɲɛ faamaw yɛrɛ bɛ kunbɛn ni bonya mun ye an b'a fɔ ma ko protocole dalilu b'a la ala kira ka sunnaw la sallallahu alaihi wasallam. Wallahi alhamdulillah jahalu de ye kojuguba ye ni u t'a dɔn kitabu dɔ filɛ nin ye az-zakhairul muhammadiyya nin ye shirifu ka kitabu de shirifu dɔ de ye nin sɛbɛn min sigilen don Makka a bɛ quartier min na Rusaifa boulevard dɔ yɛrɛ tɔgɔ dalen don la u bɛ mawuludu kɛ maa minnu n'olu kun bɛ ala kira ka baaraw kɛ wallaif a b'a bɛɛ tɔgɔ cité comme waati de tɛ jɔn de kun b'a ka tasale minɛ jɔn de bɛ nin kɛ jɔn de bɛ nin kɛ jɔn de bɛ nin kɛ o protocole yɛrɛ an bɛ se k'a fɔ a daminɛna ala kira de la ka d'a kan ala yɛrɛ de kuranɛ aya jigin k'a fɔ inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhiran litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziru wa tuwaqqiru ala yɛrɛ ko kira ka bonya donc maa minnu bɛ ala kira nɔ la n'o ye dɔnnibagaw ye n'o ye awliyaullah olu ni dɔgɔyama man kan u kan ka bonya n'u nana wuli k'i jo ye u ka samara a ta u ka bagan dajuru minɛ ninnu baara bɛɛ yera ala kira de la ka dɔnkili daw ye ka bolo da disi la ka tapis rouge fɛnsɛw ye nin bɛɛ yera ala kira de la Sulemana ye min kɛ Balkisa o ma bɔ ni tapis rouge ya Balkisa fo a y'a ka fini cɛ ala Sulemana ko a ma ko ji tɛ dɛ ko sarhun mumarradun min qawarir yani vitri o kɔfɛ ka tapis yɛrɛ mana da karamɔgɔ ye fɛnba ma kɛ o ala ko kira nɛn kan sallallahu alaihi wasallam ko wa innal malaikata la tadau ajnihataha li talibil ilm mɛlɛkɛw n'u ka bonya ni kalanden bɔra ka so k'a bɛ taa kuranɛ kalan k'a bɛ taa fikuhu kalan k'a bɛ taa wajulu kɛnɛ la mɛlɛkɛw b'u kama fɛnsɛya ka taama kan o tɛ tapis rouge ye ni mɛlɛkɛw y'u kama fɛn tɛ mɛlɛkɛw kalanden shehu ni karamɔgɔ don siga t'a la mawludu publicité minnu fana bɛ kɛ n'u ka publicité o télé la wala ka affiche nɔrɔ ka mawludu publicité kɛ sariya la o fana bɛ da bon alhamdulillah ni ɲɛngoya ni hasidiya tɛ hiji kuma mana se agence bɛɛ ka publicité bɛ kɛ a bɛɛ ka affiche bɛ gilan Allahu akbar agence bɛɛ o fana o tɛ ala ko ye dɛ o ye mun ko ye ko in tɛ dɔwɛrɛ ye bɛɛ n'i ka karamɔgɔ de don affiche ninnu gulonkun y'o de ye ni maa min bɛ fɛ ka taa nin karamɔgɔ in ka wajulu lamɛn walima i bɛ nin yɔrɔ masina yan o dɔrɔn de don k'a fɔ ko mɔgɔw bɛ ka mɔgɔw wele ka na u yɛrɛ ma ni mɔgɔw nana u ma olu fana mɔgɔw se kira ma kira fana b'an bɛɛ se ala ma o juguya kun ye jumɛn tuma dɔ ko wajulu fana kɔnɔna la karamɔgɔ wajulu kɔnɔna la ko a ye tile a ye sira ala ɲɛ a ye tile a ye kɛ ladire hali n'aw ma lahara sɔrɔ aw bɛ diɲɛ sɔrɔ o kuma fana ni sariya bɛ ɲɔgɔn jɛ bon i min yɛrɛ fana fɔ k'a fɔ ko mɔgɔw bɛ wuli k'u jɔ u bɛ dɔnkili ni fɛnw da mwalimu o mwalimu n'a donna a ka kilasi kɔnɔ kalandenw ma wuli k'u jɔ u bɛ shabiku kɛ u b'a fɔ ko minalil muallimin ijlalan wa takrima assalamu o tuma o kalanden bɛɛ ye mushrikuya o fana ye yɛrɛ yira ye wa ta'adibu de don ni mɔgɔ ba nana maa kan ka wuli k'a kunbɛn ansɔriw ka ɲɛmɔgɔ Saad a natɔ ala kira ko ansɔriw ma qumu ila sayyidikum a ye wuli ka taa kunbɛn donc ni maa ba nana jama b'a fɛ ale yɛrɛ b'u fɛ yuhibbuhum wa yuhibbunahu ni kanu tɛ dɔwɛrɛ tɛ o n'i tɛ kanu in gundo dɔn ala de ko innal ladhina amanu wa amilu salihati sayaj'al lahum rahmanu wuddan ala de y'a kɛrɛnkɛrɛn k'a fɔ mɔgɔ dɔw kɛr'a fɛ wa bɛɛ tɛ k'a fɛ koyi hali ala kira yɛrɛ Ibrahima ye duwawu min kɛ a ko waj'al af'idatan minan nasi tahwi ilayhim a ko mɔgɔ dɔw de bɛ k'a fɛ bɛɛ ma kɛ Muhamadu fɛ bɛɛ tɛ kɛ Haidara fɛ wa bɛɛ tɛ kɛ Jabate fɛ wa bɛɛ tɛ kɛ karamɔgɔ tɔw si fɛ o tuma na ni maa sɛbɛw olu bɛ maa sɛbɛw kɔnɔ ala k'an bɛɛ sababa ma donc i ye kuma dɔ fɔ n ye nin don a kɔnɔ i ye jumɛn dɔ fɔ k'a fɔ ko ni maa a ye tile ko
hal no ma lahara sɔrɔ k'a fɔ faamaw ka tile ko hali n'u ma lahara sɔrɔ diɲɛ kɔnɔna na u bɛ niyɔrɔ sɔrɔ diɲɛ na fanga bɛ sabati. An b'a fɔ nin ma c'est désolé ka d'a kan kuranɛ fan bɛɛ falen don nin na. Allah subhanahu wa ta'ala ko dɔw bɛ taa hiji la olu ŋaniya k'a fɔ u b'a fɔ rabbana atina fid dunya hasana wa ma lahu fil akhirati min khalaq. olu bɛ taa diɲɛ ni Allah ko k'u bɛ diɲɛ sɔrɔ mais u tɛ lahara sɔrɔ. o kuranɛ nasi jɛlen filɛ Allah y'a fɔ tuguni suratu Israila a ko man kana yuridu al-ajilata ajjalna lahu fiha ma nasha'u liman nurid. ko ni maa min bɛ diɲɛ de ɲini ko an bɛ diɲɛ dɔ d'a ma maa min mana ja a ko tuguni ko a tigi bɛ laban jahanama ko sabula a ma aljinɛ ɲini a ko wa man arada al-akhirata ni maa min lahara ɲini wa sa'a laha sa'yaha lahara kan ka sɔrɔ aljinɛ kan ka sɔrɔ ni baara min a y'o kɛ wa mu'minun ka dɔrɔn limaniya b'a dɔn a ko fa ulaika kana sa'yuhum mashkura ko ale Ala b'olu barikada u ka baara la a tilala ka mun tugu la a ko wa kullan a ko kullan numiddu haula'i minnu bɛ diɲɛ ɲini ne Ala b'a d'u ma wa haula'i minnu fana bɛ lahara ɲini n b'a d'u ma min ata'i rabbika wa ma kana ata'u rabbika mahzura Ala tɛ maa si jɛ i ka ɲini fɛn na. suratu shura fana la a y'o kelen fɔ n'o ye a b'a fɔ man kana yuridu harsa al-akhirati nazid lahu fi harsihi wa man kana yuridu harsa ad-dunya nu'tihi minha wa ma lahu fil akhirati min nasibin. ni bɛ diɲɛ tɔnɔ ɲini ko a b'o d'i ma mais lahara i tɛ fɛn sɔrɔ. o tuma sirifukɛ ma foyi fɔ min tɛ kuranɛ kolo ye nka Ala ka an bɛn sababa ma ni dusukun nɔgɔra ka ban ni mɔgɔ dusura i hakili gɔngɔn bɛ d'a la i tɛ foyi kɛ i tɛ yeli kɛ. an bɛ kuma kuncɛ min kan o ye hadisa dɔ bɛ yen nɔ hadisa ye kudusi de don a b'a fɔ inna lillahi ibadan law aradu aradallah ko jɔn dɔw bɛ Ala bolo ni olu ye fɛn laɲini Ala yɛrɛ sɔrɔ. voilà e sera a fɔcogo la. o ye maabaya ye o ye e sera a fɔcogo la. n'o tɛ ne y'a mɛn dɔw ka kasɛti la olu b'a fɔ de ko inna lillahi unasun yani n'aw yɛrɛ la a tigi filila unasun khabaru ismu inna de don a kan ka fɔ inna lillahi unasan mais Ala jɔn yɛrɛ m'a fɔ unasan o ko inna lillahi ibadan parce que ubudiya olu sɔnna Ala ye ko Ala ka jɔn dɔw bɛ olu sɔnnen don Ala ye n'o ye fɛn min ɲini Ala fɛ Ala b'o kɛ o ye jɔn ye maa si t'i yɛrɛ b'o la maa si t'i yɛrɛ b'o la nka Ala kira ko man arada an ya'lama ma lahu inda Allah falyanzur ma lillahi indahu n'i bɛ fɛ k'a dɔn i bɛ cogo di Ala fɛ yen a lajɛ Ala bɛ e fɛ yen cogo di e bɛ mun filɛ o ye Ala ta ye e bɛ minnu lamɛn o ye Ala ta ye e bɛ kuma minnu fɔ o ye Ala ta ye wa min b'i kɔnɔ o ye Ala ta ye wa i bɛ seli misiri min kɔnɔ wari min donna kɛra k'a jɔ e b'o dɔn wa e b'o dɔn wa i bɛ mobili min kɔnɔ wari min kɛra k'a san i b'o dɔn wa i bɛ mobili moto min kɛ wari min kɛra k'a san i b'o dɔn wa o tuma na fo ko ka kɛ ni halala de Ala ka an bɛn sababa. dakuruɲɛ laban jumɛn bɛ an kuma kuncɛ kan. dakuruɲɛ laban min bɛ ne bolo ni an bɛ kuma kuncɛ o kan o de ye Sheikh Usman Ala kira bɛna Madina don min a kunbɛra cogo di o bɛ 26 mars o b'o bɔ dalu la o Ala kira bɛna don min Madina sallallahu alaihi wa sallam denmisɛnw muso bɛɛ bɔra dɔw bɛ fo sanfɛ wa fɔ jaa Muhammad u ye tala albadru da ka Ala kira kunbɛn ni 26 mars ta ni y'o ni tala albadru in lajɛ u ka jan ɲɔgɔn na tala albadru tɛ o tuma na muso a yɛrɛ ka a baarɔlakaw walima a bɛnnalakaw sabu olu ye Madinakaw ye o musomanw olu tilala ka dɔnkili wɛrɛ da min tɛ tala albadru n'o ye nahnu jawarin min bani najari ya habadha Muhammadu min jari ko anw ye bani najari kaw de ko Muhammadu kɛra anw sigiɲɔgɔn ko an ye sigiɲɔgɔn ɲuman sɔrɔ nin fasaw dara ka Ala kira kunbɛn Ala kira m'a f'u ye he aya ma kun bida don n tɛ jɛn n'a ye Ala kira est ce que Ala kira de lettre ciw ma k'a fɔ Madinakaw ne natɔ a ye n bonya maa ba t'a fɔ a ye n bonya mais mɔgɔba b'a dɔn mɔgɔba kan ka bonya a b'a bonya mais maani o tɛ bonya dɔn hali n'an taara ka na o bɛ to maaniya la
iza ahana mur'un nafsahu fala akrama Allah ma yukrimuhu ni mao mana yɛrɛ dɔgɔya mao ma bo bonya ala kana o tigi fana bonya o ye kelen a filana dɔ da ka di a bɛ komi kolo ka di wulu da cogo min komi shairu b'o fɔ a ko n'i ye kolo ye wulu da kana miiri ko a ka magan dɛ ko n'i a tilara kolo don na a bɔtɔ ko fo wulu hinɛ b'i minɛ mun y'a s'a ma a yɛrɛ da de y'a s'a ma ala k'an bɛɛ sababa ma wa ala ka san wɛrɛ ta ala k'o yira an na an bɛna kɛnɛ in kan tuguni subahatu wɛrɛ minnu bɛ yen nin ko in na ni ka o ɲɛfɔ walhamdulillahi rabbil alamin awalan wa akhira allahumma salli ala muhammad wa alihi wa sallam an bɛ an karamɔgɔ abu jafar muhammad jabate fo i n'a fɔ a y'a fɔ cogo min walil hadithi baqiya taalen ɲɛfɛ an bɛna kɛnɛ wɛrɛw sigi tuguni fɛn minnu bɛ yen minnu ɲagamilen don ni dɔw ka dɔnta ma se a ma n'a ɲagamilen don bolo ni ala taala sɔnna a ma an bɛna dalilu di u ma hadisaw ani kuranɛ aya jɛlenw na ni ala taala sɔnna an bɛ i fo k'i waleɲuman dɔn an ka wele jaabi la an bɛ ala taala ala ka sigi nataw fana yira an na abu jafar ye kuma daminɛ ni fɛn min ye an bɛ kuma in kuncɛ ni o de ye o ye an ka bisikiya ɲuman ta ka ɲɔgɔn sɛgɛrɛ k'i ka bisikiya 9 ta i balima dɔ ka ko kelen na i ma min faamu i ka bisikiya 9 ta ɲuman na ka ɲɛsin a ma o ka fisa i ka bisikiya juguman ta ka ɲɛsin a ma hali n'a sɔrɔ a fililen hali n'a sɔrɔ a filila de hali n'a sɔrɔ a tigi filila de nka kuma tɛ maa min ma fili a y'a ka ko bɛɛ lajɛlen kɛ ni hadisaw jɛlenw ni kuranɛ aya dalilu ye ala kira b'a fɔ sallallahu alaihi wasallam ko la an yahdiya bika Allahu rajulan wahidan khayrun laka min ad-dunya wa ma fiha i ka kɛ sababu ye ka maa kelen kana i ka ɲɛnamaya bɛɛ i ka kɛ sababu ka maa kelen de bɔ fili la k'a bila ɲuman sira kan k'o ka fisa i ma ni diɲɛ n'a kɔnɔfɛn bɛɛ lajɛlen kuma tɛ maa min kɛra sababu ye ka maa ba yirika bɔ fili sira kan k'a don ɲuman sira kan an bɛ Alahu taala deli ala ka hakili ɲuman di an ma ala ka kow yira an na an ka faamu ni a hakikaw ye ala ka an sɔn ala ka tilaliw ma ala ye kow tila cogo min na ala ka nɔgɔya an ka sɔn a ma ten anw minnu tun sigilen bɛ k'an lajɛ nin waati an b'aw bɛɛ lajɛlen fo ka waleɲuman dɔn an bɛ Alahu taala deli ala ka sigida nataw fana yira an na wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu